Aw danse Maliba TV 1 jabarani kan ye aw ka kunnafoni sentelma waati sele maraba jɛkulu ɲɛmɔgɔ ni mara cɛbɔli ani mara seginiso minisiri général de division Abdoulaye Maiga ye seko ni dongo lajɛ baaraw ɲɛminɛ furancɛ fanga jamanakuntigi général d'armée Assimi Goïta tɔgɔ la kuno halamisa décembre kalo tile 18 san 2025 Tombouctou kaw fɛ yen nɔ a bɛ fɔ min ma ko biennale artistique et culturel ni nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye ka kɛ olu fɛ yen nɔ dira dakun min ma o de kan ka ladala ko ni dɔnko ni seko t'a ba la min nafa ka bon jamana ma bɛn ni kelenya sira fɛ ni dakun bɛ ɲɛsin waliju 373 daga yɔrɔ tariku tɛmɛnenw ma Tombouctou ka cilenjɛkulu kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛmɔgɔ ye foli lase faamaw ma u ka mara sugandili la o sira fɛ seko ni dɔnko minisiri fana ye foli lase Tombouctou ɲɛmaw ma ka sabu kɛ u ka muɲu ye min bɛ n'a ta u sɔgɔla u ka ladalakow la ko Mali ye jamana ye min jɔlen don maraba jɛkulu ɲɛmɔgɔ ka fɔ la. O kɔfɛ AES o fonctionnaire ka ɲɔgɔn ye kuncɛra kunu halamisa décembre kalo tile 18 san 2025 CCB kɔnɔ o ɲɔgɔn ye labɛn ye AES maraba jɛkulu ɲɛmɔgɔ ka ladala ɲɔgɔn ye dɔ ɲɛbila baara ye min bɛ ɲɛsin yiriwani sɔrɔ kunɲɛw ma. Ni hambore no hamta ko kibaruya kunnafoni na hama daminɛ Côte d'Ivoire o wasandi kalanta campagne bɛ daminɛ bi juma décembre kalo tile 19 san 2025 a bɛna kɛ dɔgɔkun kelen kɔnɔ fo ka se juma wɛrɛ nata décembre kalo tile 26 san 2025 ni maa 255 de bɛna sugandi ka kɛ wasaden ye a kalata yɛrɛ bolo dalen no ka bɛn sibiri décembre kalo tile 27 san 2025. Ama kuncɛ beni jamanakuntigi Patrice Talon y'a jira ko fanga d'Afrique b'a maaw ye maa dangali ni malangolon de ye k'a jira ko u ma dɛmɛ fosi sɔrɔ ka bɔ gulumasi tabaw ni jamanadenw yɔrɔ minnu tora u kelen na kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ kunu halamisa Benin jamana ɲɛma ye sariya kura lafasa min laseli kɛra arabadon k'a sinsin a kan ko Sena sigili bɛna kɛ sababu ye k'a ko lajɛ wasadenw ni marabagaw ni ɲɔgɔn cɛ. Ni de bɛ dansigi aw ka kunnafoni sentelimaw la Maliba TV 1 jabarani kan.